afora ko ka an ka tugu faamaw ko jamana in an b'a kɔnɔ cogo min an bɛ tugu silama ɲɛmaw de ko ou bien an bɛ tugu faamaw de ko faama fula tɛ jamana kɔnɔ koyi ninnu bɛɛ ye de sunna faamu baliya de ani manahaji salafu faamu baliya faama fula tɛ jamana kɔnɔ koyi dɔɔnikɛbaga kɛra cogo o cogo i ye marabaga de an yamaruyala an ka tugu faamaw de ko dɔɔnikɛbagaw yɛrɛ fana kayina man kana i ye dɔɔni sɔrɔ cogo o cogo e fana bɛ faama de ka mara la i bɛ faama de ka mara la an yamaruyala an ka tugu faamaw de ko fɛn o fɛn ye diɲɛ marali ye marali gorobali o bɛ faamaw de bolo dɔɔnikɛbagaw ta an bɛ tugu olu la de n'u ye ala ta fɔ an ye u ye ciden ta fɔ an ye ka kuma fɔ an ye kuma min a bɛ ala ta ka bɛ sunna ka la faamu salafu salihin an b'u tugu la delila la ani u ka wajulu bɛ delila minnu fɔ an bɛ tugu olu kɔ o la dɔɔni yɔrɔ la mais min ye batoli yɛrɛ ye batoli min fɔra faama bato min fɔra ɲɛma bato min fɔra o ye faamaw de an bɛ tugu olu kɔ de dɔrɔn diina ko min n'u y'a fɔ an ye an bɛ tugu olu kɔ olu fana bɛ faama de mara la faama fila tɛ dɛ olu fana bɛ jɛwa faamaw de mara la lejina dayima fule saudiya kɛ yala damana faamaw do wa ko min bɛ masakɛ de b'u bila la ou bien n'u ye ko min ye jamana kɔnɔ olu tɛ jamanadenw ɲamara ni fɛn n'u yɛrɛ dɛ u bɛ u ka sabali de kɛ k'a kɛ faama la fɛn min ni jamanadenw kan ka wajibiya k'a kɛ olu b'a sɛbɛn k'a di faamaw de ma dɔɔnikɛbagaw ta ye de aw bɛ fatawa de kɛ ala ta ye nin de ciden ta ye nin de mais min ye ka mɔgɔw wajibiya ka mɔgɔw bila ka o ye faamaw de dɔɔnikɛbagaw ta ye de ka ala ta fɔ ka ciden ta fɔ mais ka mɔgɔw wajibiya kan a ye nin kɛ a kana nin kɛ o ye faamaw de olu de bɛ aw yɛrɛ fana mara et puis minnu b'a fɔ fana ko an ka faama minnu filɛ nin ye ko ninnu tɛ silamɛya sariya ye faama minnu tuguɲɔgɔnya fɔ ko ninnu tɛ donc ninnu ye jahili kumaw de ani fɛn dɔnbali kumaw hadisa nana hadisa 114 a bɛɛ nana faama jɛngɛlen de kan wa in jalamu wa jaru ciden ko an ka tugu faama ko har n'u ye tɔɲɔli kɛ har n'u jɛngɛna de o de ahli sunna wal jama ka manhaju ye an ka tugu faama ko jɛngɛna cogo cogo ciden y'a ɲamariya ko faama min tɛ bato an ka bɔ a kɔ o yɛrɛ fo a se ka sɔrɔ an ye illa an taraw kufra bawaha wa indakum min allahi burhan ko naani duuru de b'o la illa an taraw ka yeli kɛ ka mun ye kufura a ka kafiriya ye fasiriya tɛ dɛ o de y'a to Buna Useminu ko ni faama kɛra fasire ye cogo o cogo a ye jɛnɛya kɛ cogo o cogo a ye dole min kɛ cogo o cogo a ye luwaati kɛ cogo o cogo gorojigana kɛ cogo o cogo faama yɛrɛ de bɛ ninnu kan a y'u kɛ cogo o cogo a ko a tɛ daga ka bɔ a ko ka kɛlɛ a fasirira cogo o cogo ciden ye min fɔ taraw a ka mun ye filanan kufura sabanan bawaha kafiriya min bangalen don sɔsɔli bɛ kafiriya min na tɛ dɛ ni faama ye ko dɔ kɛ sɔsɔli bɛ dɔɔnikɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔ ko kafira dɔ ko kafira tɛ bɔli tɛ daga faama ko o la nin tɛ saba ya wa indakum min allahi burhan naani na delila jɛlen b'aw bolo kuranna ni sunna la ko nin ye kafiriya de nin tɛ naani ye ni nin bɛ sabatira faama la yɛrɛ a tɛ bɔ a kɔ fɔlɔ dɛ a tɛ marasi ka contrôle a tɛ bɔ a kɔ fɔlɔ dɛ duuruna ka sabati alistitaatu duurunya ye mun ye a k'a sɔrɔ se bɛ aw ye ni nin naani bɛ sabatira duurunya ye mun ye a k'a sɔrɔ se bɛ aw ye ni faama n'an bɔra a kɔ an bɔra a kama se b'an ye an bɛ se ka taa ta ka taa bila ka so kɔnɔ se tɛ wagasi fitina tɛ wuli joli tɛ bɔ kɛ se tɛ bɔ a fan kan an bɛ se ka taa ta ka taa bila ka baara yɔrɔ la joli tɛ bɔ fitina tɛ kɛ jamana tɛ nɔɔni ayiwa a k'a sɔrɔ an bɛ min bila nɔ la fana o fana b'an bolo la o ka ɲi ka tɛmɛ ale kan dankanalen bɛ n'a ye 100% ko nin ka ɲi n'a ye o b'an bolo n'an y'ale ta an taara bila ka so kɔnɔ dɔrɔn an bɛ tɛ nin bila ye parce que imamuna maliki ko a ko masakɛ a ko jamana ka san 6 san 7 k'a kɛ masakɛ tɔɲalikɛla bolo a ko a ka fisa jamana ka su kelen kɛ ni masakɛ t'a la imamuna maliki y'o fɔ wala masakɛ min ni bɔli bɛ ka ko n'a tɛ compter masakɛ ni nin sarati 5 dafara min na aw ma ahmad ibn hanbali maamunu ale kumana de bi khalqil qur'anati a ko kuma qur'ana de tɛ ala ka kuma ye ko qur'ana ye danfɛn de
ni nye kuma minya bi kafiriya de ki labo silamiya kono mi ahmar bun hanbal mamunu kafiriya aye ahmara goshi fana ka shiri afali baba fufu abado kasola abe mugo bilalo ba bugo fo afari koro bebe ke joliya bebe tige tige mi hari donkela ahmara bun hanbal mamugo murta kama hari donkele fana ma wala togola nabe kuma ba fo amirul mu'minina mu'minu nyema tuma mi nana ma domu nana ma kom mamuna ben min nate aye e ka to nyogo doni ke baga ayu faga ni la jababe e yereka ako qur'anai danfede e sika anti itanya mariya an ka kodo tanin kama kolla addimau silamo ka joli bom manyi ate sunna kono akana murta bula kana bu akode o tumbe kafiri kuma de fo o ka juguna untai me ahmada ma kafira ma bu akofe ko hali tawili de do donc ko nim fama wote fama e wodi e kawarji kuma yire ko marbun katabe hadisa be o ko cidemma o ko ewa anti nyininka fama min tilelendo katuwa ko anti nyininka wala de an bi nyininka min na fama min benninka ciden ko a'til amir wa in jana maka wa gaja malaka akoftugu masakeko hari na yitonyo hari na yikanna fulum minila hari na yenninkela e kattuga ko ka sabali ke tanyina alafe o kontinye ni intinye ni ka fama tilele na de fama jengele abenninka ciden ko to ako kana bu fama ko de afasigira choko ewa kafu nunu nyerete ewa masaya soro ni kude tawni feunde no masakewte la fama silama sariya fama cigi sogo nani dero inqilabu be konte fama sigi nani dero afulo ahli li halli wal aqdi jamana mugo munu nye doni ke bagaw ye hakili mawdiro nu be ko shirika ko foni nu ulu shigira kabbe kam mugo minke jamana nyemay masake be sigi to ko folo fule abubakar sigira nin to ko dela ahli li halli wal aqdi shebon la mugo munu nye doni ke bagaw ye famu bagaw ye hakili mawdiro ulu de tara nyugo nye ka abubakar sigi silamiya sariya fama sigi cogo folo fule a fulanna min ye fama ye min be anye ewa fama yere na yi wali ahadi ko ni fama yere nyamariya ke ni nete aye karasa ke masake nola silamiya sariya ka fama sigi cogo fulanna fule nin kera jontaye abubakar ye umar ibn khattab sigi nin cogo de la abubakar sana ka fature abubakar ko ni alete uka umaru ke fama ye umaru ke nyemay abubakar faturen ko fe manka mayala umaru shigira togo ya fulana fuleninde nimban kunna masake afatu to ni ako na ye woshake ninnete aye karasa de aka masake abeke masake umar ibn khattab shigi chokera ode abubakar de yalla hidu de ko aka shiga kofe ode fule saudiya sisa ni ebe masake yala iye minke wolile ahadiye ninte karasa ni ete drobe ke masake silamiya sariya kan masa sigi togo de fulana yode sabana munye eminye masake ifatu to ibe jama kulu do kerekereya ni nete karasa au hakke kasigi ne ye kodi au man kofe au kasigi na benna mugomi na ko ke nyemay togo ya sabana yendinde donye ninke ninde laba mbolo yoro juma umar ibn khattab tumami umaru fana sogora asarul mubassirina bil janna cide nye mo tammin kibariya ku be do ar janna kono ayasuru nanite umaru de tunye nani nay munu fatura uto ni umaru te ni ale fatura woro de beto jubair ibn awam abdurrahman ibn auf sa'd ibn abi waqash talhat ibn ubaydillah ani ali ibn abi talib tay ani usmana mogoworo talhata jubair ibn awam abdurrahman ibn auf sa'd ibn abi waqas usman ibn affan ali ibn abi talib umaru konni woro dema konni ale fatura ni woro
ne ye ko sembe aw ma nye ko di aw ma kofe aw woro ka sigi n'a bɛnna mɔgɔ min na k'a kɛ ɲɛma a k'o kɛ silamɛw ɲɛma ye ni mɔgɔ wɛrɛ fana taara bɛn olu woro fana min ka wusa ni olu bɛɛ ye Usmana bun Affan u taara bɛn o la k'o kɛ masakɛ ye nin ye joli na ye sabanan naanina al-inqilab ni min ye coup d'état kɛ ni min ye coup d'état kɛ masakɛ min bɛ a y'a faga ka bɔ yen a sigira a ye palasi sɔrɔ n'an ma to a kɔ n'an ko an ka kɛlɛ joli bɔ de bɛ marifa b'a bolo nbamuru b'a bolo n bɛ to a kɔ masakɛ de don an bɛ to a kɔ o dawlatul abbasiya olu ka faamaya sɔrɔla nin cogo yɛrɛ de la sarafu tɔɔrɔw kɔ dawlatul amawiya o de tun bɛ mara la dawlatul abbasiyaw ka masakɛ fɔlɔ amawiya ka masakɛ laban min ɲɛ a y'a faga ka bɔ yɛrɛ k'a kɛ masakɛ sarafu tora kɔ u y'a jate faama ye u tora kɔ mɔgɔ si ma bɔ a kɔ mɔgɔ si ma muruti a bolo donc ka muruti mɔgɔ kan ka faga silamɛ sariya tɛ jɛn'a ye dɛ mais n'i y'a kɛ i sigira i bɛ compter masakɛ i y'a kɛ i sigira i bɛ compter masakɛ donc masakɛya bɛ silamɛya masakɛ sigi cogo ni cogoya naani de don donc minnu b'a fɔ ko an ka masakɛw sigi cogo min u tɛ masakɛ a jahili kuma de don fɛn dɔnbali kuma de don u tɛ sarafu ka taabolo de don sarafu saliw ka manahaji dɔnbaliya de don donc mɔgɔ o mɔgɔ kɔni ye palasi sɔrɔ a sigira a bɛ compter masakɛ de a tɛ daga i ka bɔ a kɔ fo ciden ye sarati minnu fɔ n ko de y'a to ciden ko in ta'ammara alaykum abdun habashi est ce que ni hadamadenw lafiyalen don u b'u yɛrɛ bɔra u bɛ jɔn kɛ u ɲɛmaw ya mais ciden ko hali ni jɔn de y'aw karaba a nana masaya la hali n'a nacogo man ɲa a man ɲɛ a ye palasi sɔrɔ a ye to a kɔ a kana bɔ a kɔ dɛ a ye to a kɔ donc an bɛ min fɔ kataw kumaw de don masakɛ ye kelen de jamana kɔnɔ ni mun y'an ka jamana yɛrɛ nɔɔni mɔgɔ o mɔgɔ ye dɔɔnikɛbaga ye dɔɔnikɛbagaw ni diina diina karamɔgɔw ni diina alimamu olu y'u yɛrɛ kɛ masakɛ ye masakɛ b'a dama jamana bɛ mara wala wa kelen kelen ni damana jama i yɛrɛ kɛ masakɛ ye ni e ko min jamana kɔnɔ o ka kɛ o jamana bɛ mara cogo di masakɛ kelen de bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ bɛ o mara kɔnɔ k'a ɲina man kana i kɛra cogo o cogo Abubakari tun bɛ ɲɛmaya la wagati min kalifaya la wagati min dɔɔnikɛbagaw tun tɛ yan fuqahaw tun tɛ yan ɲɛmaw de tun don u bɛɛ tun bɛ mara Abubakari de la kuranɛ kalanbagaw tun bɛ yen fuqahaw tun bɛ yen mais Abubakari de tun b'a bɛ mara Umaru tile la Umaru de tun b'a bɛ mara anw ma Amaru ye tuma min a ye ciden ka hadisa dɔ fɔ Umaru bun Khattabi tile la Umaru ko ni hadisa ne ma deli ka nin mɛn hadisa juma ko ni janaba b'i la ko n'i ma ji sɔrɔ i ka tayamamu kɛ ni hadisa fɔra Umaru ko ne hadisa ko ciden ko ni mɔgɔ ma ji sɔrɔ i ka tayamamu kɛ ko ne tɛ nin dɔn dɛ ne ma deli ka nin mɛn dɛ u ko Amaru de y'a fɔ a ko a ye Amaru wɛrɛ Amaru nana a ko Umaru e ɲinana ne ni e ma taa taama dɔ la janaba ye ne sɔrɔ ji tɛ n bolo ne fɛn kɛra n kulunkurula cɛncɛn kɔnɔ komi daba b'a kɛ cogo min parce que ɲɛ ɲana Amaru ɲana ni ala ko kuranɛ kɔnɔ n'i ma ji sɔrɔ i ka tayamamu kɛ i ka buguri i ko o kɛrɛkɛrɛ ale ɲana fo a k'i farikolo de sɔrɔ komi ji ale kulunkulula bɔgɔ la komi daba b'a kɛ cogo min a ko an n'ale ne y'a fɔ ciden ye ciden ko ayi a ko Amaru a tun b'i wasa i k'i bolo fila kɛ ten ka dugukolo gosi k'i ɲɛ salo k'i bolo faraw salo Umaru hakili ma se ka hadisa ɲɛ a ko ne hakili ma ye Umaru ɲinana pewu a hakili ma hadisa ɲɛ Amaru ko e de ye ɲɛma ye ni ko n ka hadisa in fɔli to yen n b'a to yen ni ko n k'a fɔ n b'a fɔ Umaru ko ne t'a fɔ i ka hadisa ciden ka hadisa fɔli ne t'a fɔ i k'a to yen n'i yɛrɛ ko a y'a f'u ye ne ye to o bolo ala kale Amaru y'u y'a yɛrɛ jateminɛ Umaru marabaga de Umaru de ye maralikɛla ye ale ye marafɛn de donc an bɛ min fɔ faama fila tɛ jamana kɔnɔ dɛ faamaw de ye faamaw ye dɔɔnikɛbagaw ta an bɛ tugu olu kɛ diina ko de la n'u ye min fɔ diina la ni derila b'a la sababu b'a la o yɛrɛ n'u ma kataw yɔrɔ min dɛ n'u katawra yɔrɔ min an tɛ tugu k'o la n'u ye kuma min fɔ diina la derila b'a la kuranɛ ni sunna la faamu sarafu sara olu t'a ye dɛ an k'olu nɔ minɛ o la mais min ye marali ye a ye nin kɛ a kana nin kɛ o bɛ faama de bolo olu de bɛ bɛɛ mara subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ɲininkalenw ma Mariama ka kisa min filɛ nin ye bonkasiri ye fayida dɔ fɔ a la tawsiri la an m'o fɔ ka fara a kan
na ko mbe tanga yinini arrahmanu akin kishima ni be sira alaje wakati ako mugo ni mugo nana bika ako ko be ke ni cogo de la iba nyone ka boy kanilla hala nogomande fulo la hala grimante na funo ike be mugo nyone ka boy kanilla hala nogomande fulo ni mugo nana bika ni yere yado ni kumana fe ka waju kan ne shi haka abe sagi a waju do fure kan ne shi haka bo ni yere yado o te fenya ala ni yado ko ni nyem mankambo abeta kana bugo folo kana faga folo mankambo akata ni yado mankante ni lata fonka ni bugo de ni nya buga beta bugoli fana bena o wakati ni yado bugoli te ni tanye de nin koni ni man nin faga de dron ni ben faga wala fagali beno yorola ni be mugo nyoni kaboy ka ali ashal fali ashalu akeni nogoma de kata ita adamina gele yani direti la kata Mariama ya damina wajuri de la fonu ni be siralanya donc anya fo chomela kan kishi muso miniti fana ya onyogona lashima konna njia kaye folo kanne shi hakai ni na nyogona e kana mi ye ni minan kono ni ntoye kana ni nyogona fonye tuguni donc na shagera be kuma girma min fo iba fay mais depuis folo ka mankanci ka kulo ka fenke ka lebona lebone la lebu wota ke chogo nyumai anyoni kabo ika ali ashhal fal ashhal bun kasir bo fayda fo Mariama ka qisayna nambora o yorola nyinin kali folo min kera bo ko do ko uluka dugu ku be kesu de sigi ye kesi do de sigi ka hakke do fo mo kelen ko saraka do kesila ko ko ni mo ni mi ta sara wori hakke do be o be daika iba sara ko be chogori o doni ko ko dugula hera kesu ka dila dugula ka kesu dila mo kelen ishe ko ye minye annati an ka do kesila ka hera ko do dila dugu ka hera kama doni ko ko bashi tennin keshi shugula me u kana ke ja ko ni forosude ni hera kesu be dila akana ke ja ko de parce que tidon ko la yahillu malu imri muslim illa bi tibati min nafsihi tidon ko te daga ika silama kan na fulo minala ka dunna ka sura ni nyere de ma jenay ani ala ko qur'ana kun wala taakulu amwalakum bainakum bil batil ala ko kana nyugon kan na fulo dunin galonye ani fu ka nyugon jako donc jako te be ula ni hera ko de baraji ni ko de do abe kesu dila ni min sheye minye abe nanai ni min shede taye hera ko de do baraji do wajibite na te daga uluka ke jako e ko jako bila mugoka ko ni mugo min masara karama dona takabili ko tebbe don ko ko tebbe hera kesu ko ni bashi to la mi akana mugo jako kum timani rebe ali jimba gando ko forati na so gane gani so abaraji nan ken be ni eski kun be ko baraji mo tin mo ko ni mo mi ni ewa eye foraji she ko baraji be ko lu mi be jita baraji be e be jita ni kana fade ko daga lende etay ali mi ni foraji she pour mo ka ta ku yere na fana baraji be ale de bo ko mo ba do ko iglasu bila chore iglasu ko ni yede ibado iglasu e munye ni yere yado yiddu sukun kono ni kuma min fule ni nyen ni ke wale ni fule ni nyen ne ma fo tiya antere kama ma fo mo kama ni mbara ma fi mo kama nyaake ala kelem pewde kama o be de sukun kono iglasu yode na yere abdone be dusukun kono ni kuma min ne ya fo ne ya fo ala kelem pew jati de ma fo ni place nyine ma fo ni wori nyine ube ke wale mi ya ke ni ala ye o te fili mogola min kala sila ala ye dusukun kono te fili mogola iye min ke ni la nyiri wore fana o te fili yere law ala kan sikantanga
o yu b'a fɔ ko jogo ɲuman ye jumɛn ye jogo ɲuman ye de dɔrɔn i ni ala cɛ ala ye ko wajibi kan ciden ɲininkara an b'a Aisatu u y'a ɲininka ko ciden jogo tun ye mun ye a ko kana khuluquhul Qur'an a ko ciden jogo tun ye Qur'ana de Qur'ana ko fɛn o fɛn ye wajibi a kaɲi i k'a kɛ ni yɛrɛ y'i yɛrɛ ye i b'a kɛ k'o kɛ Qur'ana ye fɛn o fɛn harama ye y'a tɔ nin de ye jogo ɲuman ye mais ni e yɛrɛ b'a dɔn Qur'ana b'a kɛ ka ɲamarika minnu kɛ o t'u kɛ ciden ka sariya b'a kɛ ka ɲamarika minnu kɛ i t'u kɛ ayi ewa i bali minnu na i b'u kɛ jogo lankolon b'i la an balimakɛ dɔ ye ɲininkali kɛ k'ale a bɛ tabilikiya de la k'a y'i ka auto ko mun tabilikiya k'a y'i ka auto dɔ mɛn a kan ko mɛ k'a bɛ fɛ i ka walawalali k'a ye kosɛbɛ a harama ninnu an y'an ka seko k'u la ka tɛmɛ u ka segin ka taa n ka kaseti kɔrɔw ma ko sage kuma kan awɔ ko ni mɔgɔ n'i ka bamuso juru b'i fa la ko e taar'i ba fɛ i ko i ka juru min bɛ n fa la juru in filɛ n y'a sara mais kana fɔ n fa ye fana ko n y'a sara k'o bɛ jate juru saralen wa o bɛ jata saralen juru in kɔni ka sara ka bɔ a kan na dɔrɔn hali n'a ma fɔ a ye